dɔ ye Fatumata dɔ ye Rukiyatu ye dɔ ye Umu Kulusumu ye ha arabu tɔgɔ man ɲi e Rukiyatu dɔ a Rukiyatu tɔgɔ ko furakɛlikɛla min bɛ kilisi tu Allahu Akbar ye Umu Kulusumu dɔ a dafurukubani Konate arabu tɛnjɛnɛba ye Khadija ta dɔ a Khadija kɔrɔ ye ko den sebali wololen o de Khadija kalo 7 de Allah Khadija de kalo 7 de Khadija to kubura mais ça dit quoi fo an ka kan yɛrɛ de fɔ mɔgɔw ye an bɛ ha n tɔgɔ ye Khadija e tɔgɔ ye ko kalo 7 de Allah Yakuba ye kɔsa de ya filani fila bɛna wolo min nana kɔfɛ o de kɛra Yakuba ye Yusufu dun Yusufu ye hɔrɔn de ana Yusufu ye hɔrɔn de mais ni ko i den tɔgɔ da ko hɔrɔnba o t'a fɔ k'o tɛ silamɛ tɔgɔ de ye dɔ bɛ yan ko a b'a den tɔgɔ da